kunnafoni ɲɛnamaw dile aw ma toujours k'aw la faamuya ka aw tɔw sigiyɔrɔ la an ka minisiri min ɲɛsilen no kalanko ta kibaruya ma n'o ye madame Dedu Usumani ye a ye a latigɛ ka kunnafonidilaw wele ka kunnafoni di kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ma k'a yira denmasaw la k'u k'u hakili sigi ko ɔkɔlita min bololatigɛlen no novembre kalo tile fɔlɔ ko ɔkɔlita in bɛ kɛ ɲɔgɔnlajala in kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ a y'a yira k'a fɔ ko san gɛlɛyara togo togo ko examenw sera ka kɛ wa ko ɲina examenw résultat ɲɛna ka tɛmɛ salo ta kan ko wa k'a ɲɛna ka tɛmɛ san 10 ɲinan-kɔta fɛnɛ kan ko ɔkɔli bɛna ta ka bɛn ni coronavirus bana ye jamana kɔnɔ toujours donc ko ministre min ɲɛsilen no kɛnɛya ta fanfɛ ma ko y'u latigɛli kɛ k'a fɔ k'u bɛn'u accompagner ɲina ɔkɔlita in na min ye ka safinɛji tɛgɛ kolan ani masques k'o di denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma walasa bana ye min n'o coronavirus ye yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ ɔkɔli wagati kɔnɔna na ministre tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko ɲina ko a bɛ fɛ fɛn dɔ ka don ɔkɔli la n'o ye yirituru ye ani yɔrɔ la saniyali ko ɲina slogan ka kɛ ɔkɔliden kelen yiriden kelen walasa an ka jamana ka se ka kɛ yiri jamana ye togoya min na a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko ɲina ɔkɔlita la k'u bɛ fɛ k'a laɲini ɲina ɔkɔlita kɔnɔna na k'a ka d'u ye directeur d'école bɛɛ lajɛlen ko drapeau la yɛlɛ o ka kɛ don o don ɔkɔli bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na aw ni ne an bɛɛ ka jɛ ka layɛli kɛ walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ togoya min na balima malien muso ani malien cɛ n ka foli b'aw ye bi n bɛ fɛ ka kuma aw fɛ ka mun f'aw ye novembre kalo tile fɔlɔ nata ni ala ka jɛ ye école ta o bɛ senna an ka école-so bɛɛ bɛ dayɛlɛ a kɛra jardin d'enfant ye n'o ye denmisɛnnin fitininw ka taa san 3 san 6 a kɛra école fondamentale ye ka taa première année ka taa 6e année ka taa 7e année ka taa 9e année ka taa 10e ka taa 12e terminale la ni ala sɔnna a bɛɛ bɛ dun ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ école daminɛ ntɛnɛn nata n'o bɛ bɛn novembre kalo tile fɔlɔ ma yani n ka don kuma kɔnɔ n b'a daminɛ ni barikada ye o barikada ka taa jɔn ma école karamɔgɔw n'i y'a mɛn école karamɔgɔ de bɛ yen ka taa écoleden somɔgɔw ma ka taa administration scolaire n'a bɛ f'o ma minnu bɛ baara kɛ école hukumu kɔnɔ ka taa dugumala fo sanfɛ société civile maaw sɔrɔdasiw collectivité n ka foli bɛ ka taa a bɛɛ lajɛlen an bɛna école daminɛ malgré que covid n'o bɛ fɔ ma ko maladie ya coronavirus o bɛ senna o bɛ gɛlɛya don ɲinan fana an ka baaraw la dɔɔni mais o bana in min kun b'an kan sisan min bɛ ka anw tɔɔrɔ wajibi sisan a kɛra anw dɔ ye a fura ye min ye tangali aw bɛ y'aw cɛsiri aw y'aw cɛsiri gɛlɛya kɔnɔ aw y'aw cɛsiri bana kɔnɔ ka salon école n'o ye année scolaire 2020-2021 kalan kɛra an bɛ karamɔgɔw fɔ o la an bɛ écoleden somɔgɔw fo la n ye fɛn o fɛn fɔ an ka foli b'olu bɛɛ ye fo k'a kɛ i n'a fɔ salon kalan a kɛra année scolaire normale a kalan dafara gɛlɛya caman ma ye a kɔnɔ foli bɛ ka bɔ an ka jamanakuntigi yɔrɔ n'o ye président de la transition chef de l'état an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye docteur Shogel Kokala Mayiga ye ani gouvernement membre bɛɛ de y'i seko kɛ pour que salon année scolaire a n'a examen a ka kɛ pour que école karamɔgɔw ye sɛgɛn min kɛ école baarakɛlaw ye sɛgɛn min kɛ école somɔgɔw ye sɛgɛn min kɛ ani écoledenw yɛrɛ ye sɛgɛn min kɛ nafa ka sɔrɔ a la ayiwa o nafa kɔnɔna na examen ala barika la a kɛra wa a kɛra kɛcogo fana na donc
o barkada an'o foli o bɛ ka taa d'aw ma fɛn kelen tun bɛ yen min tun y'a haminako ye kosɛbɛ o ye yurugu-yurugu ani suyɛni ani tilenya min bɛ an ka école ko la ni examen sera n'an b'o wele ko F3 fuite fraude faux sujet ala barika la baara ma taa o kɔ a yera la mais dankari kɛra la a ma bonya an bɛ bɛɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ k'i cɛsiri pour que olu kɔni u ka bɔ an ka école ko la parce que o de b'an ka kalanko tiɲɛ donc résultat ne y'a di ɲinan pourcentage a kɛra DEF ye a kɛra bac ye a yɛlɛna salon ta sanfɛ dɔɔni san 10 min tɛmɛna a yɛlɛna olu fana ka résultat fana sanfɛ dɔɔni o sɔrɔla min fɛ kalan kɛra école karamɔgɔw ni écoledenw tun bɛ classe kɔnɔ kalan kɛra a ɲɛma ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ye résultat sɔrɔ o ye tiɲɛ mais ɲinan école ta min bɛna kɛ gɛlɛya b'a fana kɔnɔ dɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na i ko bi école ko n'an b'a fɔ a ma ko système éducatif a bɛɛ de kan ka lajɛ an jigi dalen bɛ an ka ɲɛmaaw kan an jigi dalen don assise nationale de refondation min bɛna kɛ n'o ye mali bɛɛ ka sigi ka fɔ ye école ko a thématique 14nan a b'o kɔnɔ a 12nan plutôt a b'o kɔnɔ a ka kɛ bɛɛ kunko ye a ka kɛ fasoden bɛɛ kunko ye pour que gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ école kɔnɔ o ka se ka kɛ kuma ye bɛɛ ka na ni hakilinata ye an bɛ se ka a gɛlɛyaw kɛlɛ cogo min na an ye instruction caman di instruction dira u ma gouvernement ka niveau la an ka jamana ɲɛmaa o y'o yɛrɛ haminako ye kosɛbɛ o ye mun ye ladamu école kɔnɔ ladamu ani anw yɛrɛ ka kɔrɔlenw an'an danbew olu ka kɛ kalan kɛrɛnkɛrɛnni ye k'a ɲɛsin an ka écoledenw ma o ɲɛfɔra école karamɔgɔw ye a b'an ka programmew kɔnɔ an bɛ fɛ o programme ninnu o ka respecter fɛn kelen fana bɛ yen min ye anw haminako ye kosɛbɛ o ye changement climatique sa o kɔni an bɛɛ ɲɛ b'a la bi san tɛ na a cogoya la ji tɛ b'a kɔnɔ a cogoya la sɛnɛ tɛ se ka kɛ a cogoya la dunkafa tɛ se ka sɔrɔ a cogoya la k'a sababu kɛ changement climatique ye parce que waati bɛ ba yɛlɛma min kɛ o effet hali ni anw nɔ tɛ sa a caman bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye anw ka jamana ma donc ɲinan école ta o de hukumu kɔnɔna na ka taa jardin d'enfants na n'a bɛ fɔ a ma ko préscolaire ka taa an ka écoleden minnu u bɛ école la mais u ni écoleden tɔ ninnu bana y'a sababu ye danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ a ma ko les personnes vivant avec handicap o denmisɛnnin caman de bɛ école la donc a bɛɛ de concernelen don u bɛɛ de ko don école kan ka kɛ école ye min bɛ a bɛɛ jateminɛ gɛlɛya bɛ fan o fan mali denmisɛnninw fana kalan ka kɛ a ka di bɛɛ ma i ka kɛnɛ o i man kɛnɛ o a ka di bɛɛ ma donc an y'a ta k'a kɛ ɲinan thème ye k'a fɔ écoleden kelen yiri kelen donc concours bɛna organiser écolew ni ɲɔgɔn cɛ écoleso 10 taara rive droite la écoleso 10 taara rive gauche la an bɛ barika da an ka partenaire ye n'o ye fondation bali ye min bɛ ka anw dɛmɛ k'o baara ninnu kɛ donc fɛn o fɛn bɛ école ta fan fɛ n'a fiɲɛ bɛ école karamɔgɔw de la n'a fiɲɛ bɛ écoledenw de la n'a fiɲɛ bɛ anw yɛrɛ la min ye département ye an bɛ kan k'a lajɛ instruction ka di pour que école min bɛna ta sisan ɲinan école ta ɲinan année scolaire an ka se ka a corriger dɔɔni dɔɔni donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ barika da wele bila école acteur bɛɛ ma école karamɔgɔw écoleden somɔgɔw école administration baarakɛlaw aw yɛrɛ min ye journalistew ye ni aw de y'an ka presse ye aw de bɛ kibaruyaw lase an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan pour que école ka se ka kɛ a ɲɛma a ka kɛ lafiya kɔnɔ donc nin kuma damadamanin de tun bɛ ne fɛ k'a ɲɛsin n badenw ma k'a ɲɛsin écoleden somɔgɔw ma n bɛ sinsin min kan o ye banakun ye mesure minnu kan ka ta bɛɛ k'i jija denmisɛnninw bɛ école la u tɛ école la bana in kɛlɛ yɔrɔ wɛrɛ cogo t'a la fo ka masque don
k'u tɛgɛ ko k'a jɛ n'u min bɛ tiso o ka tiso a kudu kɔnɔ donc an bɛna an kɔni cɛsiri ministère de la santé k'a b'an dɛmɛ pour que école-sow la nin bɛɛ ka se ka kɛ sababu ye a bɛɛ ka se ka di denmisɛnninw ma u ka lakanini u k'u yɛrɛ lakana u ka tɔw lakana école-so kɔnɔ donc hakɛto bɛ aw ka lamɛnni na salli ala Muhammad. Chers compatriotes, le lundi 1er novembre 2021, les établissements d'éducation préscolaire et spéciale, les écoles fondamentales, les instituts de formation des maîtres, les établissements d'enseignement secondaire général, technique et professionnel ouvrent leurs portes pour le démarrage des cours de l'année scolaire 2021-2022. À l'entame de la nouvelle année scolaire qui commence, il est de coutume de jeter un regard rétrospectif et critique sur l'année scolaire écoulée avant de vous faire part des priorités de mon département pour celle qui démarre. Je voudrais tout d'abord remercier et féliciter toutes les actrices et tous les acteurs qui ont contribué au bon déroulement de l'année scolaire 2020-2021. Je voudrais nommer les enseignants, les parents d'élèves, les responsables de l'administration scolaire, les représentants des collectivités territoriales, les promoteurs d'écoles privées, les organisations de la société civile, les forces de défense et de sécurité. Je voudrais particulièrement saluer l'accompagnement des responsables de l'administration générale à tous les niveaux. Malgré la pandémie de la COVID-19 et les contraintes qu'elle impose grâce à la forte mobilisation de toutes et de tous, avec à la tête le président de la transition, chef de l'État, le colonel Assimi Goïta, le premier ministre chef du gouvernement, le docteur Choguel Kokala Maïga, et tous les membres du gouvernement, les examens scolaires ont pu être organisés à la satisfaction générale de tous. Grâce aux efforts de tous, en particulier ceux des enseignants, l'année scolaire 2020-2021, contrairement aux années précédentes, a été une année scolaire quasiment normale. Cette année scolaire n'a connu presque pas de perturbations et les élèves ont été exposés longuement aux enseignements et apprentissages. Tous les examens nationaux se sont déroulés dans des conditions conformes aux standards internationaux requis en la matière. Une lutte implacable a été engagée contre la fraude, la fuite des sujets et les faux sujets. Les résultats techniques enregistrés sont les suivants. Au diplôme d'études fondamentales d'EF, 68,67% d'admis contre 64,37% en 2020. Au baccalauréat général, 39,23% d'admis contre 21,42% en 2020. Au baccalauréat technique, 33,53% d'admis contre 30,50% en 2020. Au certificat d'aptitude professionnelle CAP, 41,02% d'admis contre 40,79% d'admis en 2020. Au brevet des techniciens BT1, 27,27% d'admis contre 29,59% en 2020. Au brevet des techniciens BT2, 77,68% d'admis contre 73,72% en 2020. Aux examens de fin de cycle des instituts de formation des maîtres IFM, 99,64% d'admis contre 99,23% en 2020. Ces résultats indiquent une meilleure performance des élèves aux examens de cette année en comparaison avec celle de l'année scolaire 2019-2020. Mesdames et messieurs les responsables de l'administration scolaire, les résultats indiqués plus haut ont été obtenus grâce à votre engagement et votre détermination, chacun en ce qui le concerne. Je voudrais vous réitérer les félicitations du département pour votre sens élevé du devoir et de la responsabilité. Cependant, les résultats ainsi obtenus ne doivent pas occulter de nombreux défis et difficultés qui doivent être relevés pour améliorer la qualité de l'éducation et la gestion de notre système éducatif. Ces difficultés sont, entre autres, le non-respect du temps réel d'apprentissage, l'insuffisance du suivi pédagogique des enseignants, la timide fonctionnalité de la plupart des communautés d'apprentissage CA des maîtres,
la non-application des textes réglementaires, l'absence d'un partenariat dynamique fonctionnel autour et au service de l'école, l'absentéisme chronique de certains enseignants, le faible niveau de beaucoup d'élèves dans les disciplines fondamentales. Chacun d'entre vous, à tous les niveaux, doit développer des stratégies pour contribuer à relever ces défis. À cet effet, je vous invite à veiller à l'application rigoureuse des textes afin de faire respecter le temps réel d'apprentissage, l'application stricte des programmes officiels et au suivi régulier de leur état d'avancement, l'intensification du suivi pédagogique des enseignants, l'organisation des cours de remédiation à l'intérim des apprenants en situation difficile d'apprentissage, à la dynamisation, à la fonctionnalité des CA, des maîtres et au suivi régulier de la mise en œuvre des plans annuels de formation au niveau de vos structures respectives, à la dynamisation et à la fonctionnalité des comités de gestion scolaire CGS au niveau des écoles, au fonctionnement des cadres de concertation trimestriels regroupant tous les acteurs de l'école et enfin au renforcement du dialogue social avec tous les acteurs et partenaires de l'école. Dans le cadre du renforcement de la construction citoyenne et du civisme, je vous invite à instaurer impérativement la montée du drapeau national accompagnée de l'hymne national tous les jours ouvrables, du lundi au vendredi, dans tous les établissements scolaires. Mesdames et messieurs, l'année scolaire 2021-2022 est placée sous le signe de la lutte contre les changements climatiques. Cette lutte va se traduire dans les écoles par la relance de la plantation d'arbres dans les écoles selon le slogan « Un élève, un arbre ». L'assainissement et l'embellissement de l'espace scolaire et de l'environnement de travail. L'exécution d'une leçon modèle sur la lutte contre les changements climatiques dans toutes les classes de différents ordres d'enseignement durant les premières semaines de la rentrée scolaire. Mesdames et messieurs, pour permettre une bonne rentrée année scolaire 2021-2022, mon département, avec le soutien des plus hautes autorités de la République, a procédé au lancement d'un projet de réhabilitation de 2000 classes à travers tout le territoire national. La cérémonie de lancement du dit projet était placée sous la haute présidence du président de la transition, chef de l'État, le colonel Assimi Goïta. Déjà, les salles de classe réhabilitées du district de Bamako, au nombre de 620, sont en cours de réception. Les travaux de réhabilitation des salles de classe se poursuivent dans les autres régions. Ce projet de réhabilitation des salles de classe offrira sûrement un meilleur cadre de travail et d'apprentissage aux enseignants et aux élèves. Officiellement lancé le 15 décembre 2020, mon département va poursuivre la mise en œuvre du nouveau plan sectoriel tracé dans le programme décennal de développement de l'éducation et de la formation professionnelle, deuxième génération, PRODEC 2, avec l'accompagnement des partenaires techniques et financiers. Le PRODEC 2 définit les objectifs et les stratégies pour les 10 prochaines années du secteur de l'éducation et de la formation professionnelle. Sa mise en œuvre permettra d'offrir à tous les enfants maliens une éducation de qualité. Pour une mise en œuvre réussie du PRODEC 2, nous sollicitons l'accompagnement de tous les partenaires de l'école. C'est le lieu pour moi de remercier tous les partenaires sociaux, techniques et financiers pour leur accompagnement constant et de leur demander de rester toujours mobilisés à nos côtés. Je voudrais également me féliciter de l'engagement à nos côtés des partenaires techniques et financiers pour relever les défis de l'accès, de la qualité et de la gouvernance du système éducatif malien. Toutes ces actions se mettent en place dans un contexte marqué par la pandémie de la maladie à coronavirus avec laquelle il faut désormais apprendre à vivre. Chers enseignants et enseignantes, je demeure convaincu que sans enseignants, il n'y a pas d'école. Il n'y a pas de ressources humaines qualifiées, donc pas de développement tout court. C'est vous dire que vous constituez un acteur incontournable. Être enseignant est un sacerdoce, n'est pas enseignant qui le veut. C'est le lieu pour moi de lancer un vibrant appel à tous les enseignants et enseignantes pour un sursaut patriotique et un sens élevé de la responsabilité en vue d'une reprise en main de l'école malienne. Les portes de mon département vous seront toujours ouvertes. Mes collaborateurs et moi-même auront toujours des oreilles attentives à vos sollicitations afin d'y apporter, dans la mesure des possibilités de l'État, des solutions idoines. Je donne l'assurance que mon département va poursuivre avec les partenaires sociaux
notamment les syndicats des enseignants, le dialogue social qui a contribué à établir la confiance mutuelle et réciproque entre les gestionnaires de l'école d'une part et les autres acteurs d'autre part. Chers représentants des collectivités, la politique de décentralisation et de déconcentration adoptée par le Mali vous confère des responsabilités de premier plan dans la gestion de l'école. Je voudrais ici saluer tous les efforts que vous faites pour accompagner les services techniques dans la mise en œuvre de la politique éducative nationale. Mon département souhaite votre plus grande implication dans la gestion de l'école en mode décentralisé. Dans le contexte particulier de la pandémie de la COVID-19, il est important de rappeler tout le rôle que les collectivités territoriales devront jouer pour permettre le respect par les élèves des mesures barrières. Chers élèves, chers enfants, une nouvelle année scolaire commence avec toujours dans nos murs la maladie à coronavirus. Nous devons y faire face avec vigilance, solidarité et respect des mesures barrières, c'est-à-dire porter son masque, se laver les mains régulièrement, tousser dans le coude, ne pas serrer les mains des autres et bannir les accolades à l'occasion du retour à l'école. Ce sont là des mesures simples mais efficaces pour se protéger et protéger les autres. Enfin, chers collaborateurs, les défis qui nous attendent sont nombreux, mais c'est ce qui rend notre mission commune exaltante. Engageons-nous pour une gestion de notre école résolument axée sur les résultats. Désormais, posons-nous constamment la question suivante. Que faire et comment faire pour avoir des bons résultats et tendre vers l'excellence? Vive l'école malienne, vive le Mali, je vous remercie.